سورة محمد. Nin ye Muhamadu ka kofɔli sura ye, sabu nin sura in kɔnɔna na, Muhamadu tɔgɔ b'a kɔnɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam k'a ta n'a tɔgɔ ye. Awa, a bɛ kuranɛ in kɔnɔ yan nɔ. N'o tɛ, Ala bɛ ciden wele yɔrɔ caman kuranɛ kɔnɔ: ya ayuha nabiyu, ya ayuha rasul. A ye ciden caman bɛ yen nɔ, i b'a a ye Ala bɛ o ta n'a tɔgɔ jɛ, nka a m'o kɛ ciden na hali siɲɛ kelen k'a fɔ ya Muhammad, o tɛ yen nɔ. Nka Mamadu tɔgɔ yɛrɛ k'a tɔgɔ jɛ fɔ, o bɛ nin sura in kɔnɔ. O kama sura tɔgɔ dara ale la. مدنية. Madina sura don. وآياتها A ayaw jate 38 آية. Aya 38. نزلت A jiginna بعد سورة الحديد. Nɛgɛfin sura kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. الذين كفروا Ala ko maa minnu kafirara وصدوا عن سبيل الله ni ka mɔgɔw bali Ala ka sira dɔɔni ma, أضل أعمالهم. Ala y'olu ka baara fili dɛ, a y'u ka baara kɛ baara tununnen ye, k'a kɛ fili baara ye dɛ. والذين آمنوا Maa minnu limaniyara وعملوا ni الصالحات ka baara ɲuman kɛ وآمنوا ni ka limaniya بما نزل على ni محمد fɛn ye min jiginna Muhamadu kan, وهو الحق o de ye tiɲɛ ye dɛ من ربهم ka bɔ mari yɔrɔ, كفر عنهم سيئاتهم Ala yafar'u ma u ka jugumanw na وأصلح ni بالهم. ka u lahalaw ɲɛ fana. ذلك O de بأن الذين كفروا i k'a dɔn اتبعوا maa minnu الباطل kafirala, u tugura batara ko de kɔ dɛ. وأن الذين آمنوا Maa minnu dun limaniyara, اتبعوا الحق olu tugura tiɲɛ de kɔ ربهم ka bɔ mari yɔrɔ. كذلك O cogo de la يضرب الله للناس n'Ala bɛ أمثالهم. gosili kɛ mɔgɔw ye u ka misaliw la dɛ. N'i tugura ɲuman kɔ, i bɛ taa ɲuman de sɔrɔ i ɲɛ, nka n'i tugura juguman kɔ, i bɛ taa juguman de sɔrɔ i ɲɛ fana. فإذا لقيتم الذين كفروا N'a ye mɔgɔw bɛn ɲɔgɔn ye, maa minnu kafirara, وضرب الرقاب o la kan gosi dɛ. N'a ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛda la, hinɛ tɛ yen tugun dɛ, sabu kafiri a b'u wele de ka taa silamɛya ma aa musalaha la. N'u ma sɔn, a b'a fɔ u bɛ u ka jamana fara silamɛ jamana kan, u bɛ nisɔngɔ sara silamɛw ye, kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ bɛn o na, a bɛ don silamɛw ka mara kɔnɔ, a bɛ nisɔngɔ sara silamɛw ye. N'u k'u t'o la, a bɛ yɛlɛma k'a ka sigiyɔrɔ yɛlɛma silamɛw fɛ yen. U k'u tɛ fara silamɛ jamana kan, u tɛ nisɔngɔ sara, o tɛ silamɛya fana. O la a bɛ sɔrɔ k'a f'u ye: a y'a labɛn, awa, an bɛ na o kama. Aa, n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la, o la k'a kɛ kangosi de ye dɛ, a hinɛ kana kɛ dɛ, a ye fagali yɛrɛ de kɛ koyi. حتى إذا أثخنتموهم Fo n'a ye o jeli bɔn kosɛbɛ, فشدوا الوثاق o la ka sɔrɔ ka siri juru gɛlɛya yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ ka fagali kɛ ka jeli bɔn kosɛbɛ. Wa o kɔfɛ, a bɛ sɔrɔ ka ɲɛnɛmaw minɛ k'olu siri. Nka kɛlɛ kana daminɛ ni ɲɛnɛminɛ minɛ ye dɛ. Aa, n'a ye kɛlɛ daminɛ ni hinɛ ye k'o minɛ k'o siri, a bɛ dɔ sara, an b'aw bila. N'a y'a daminɛ n'o ye, a baara tɛ ɲɛ aw bolo dɛ. A b'a daminɛ ni fagali de. Ni jeli bɔnna kosɛbɛ tuma min na, o la a bɛ sɔrɔ ka ɲɛnɛma minɛ kɛ. وإما منا بعد Imma fɔnɛsiraya o kɔfɛ وإما فداء wala kumabɔ sara. Ni a ye fagali kɛ, fagali kɔfɛ a ye ɲɛnɛmaw minɛ k'u siri, o la n'u nana, a bɛ se ka hinɛ u la k'u bila, a tɛ foyi ko la, o bɛ se ka kɛ. Wala a b'a fɔ u ka kumabɔ sara de, u ka fɛn dɔ sara, a k'u bila, o fana bɛ bɛn. حتى تضع الحرب أوزارها. Nin cogo in dɔ dɛ, fo kɛlɛ ka taa a minɛnw bila, kɛlɛ k'a minɛnw bila. O bɛ kɛ kuma jumɛn? Ni diɲɛ bɛɛ kɛra silamɛ ye, jihadi ka dabila pewu a diɲɛ kɔnɔ. O ye de ni diɲɛ bɛɛ kɛra silamɛ ye dɛ. Nka tant que ka kafiriw ni musirikiw to dugukolo ko kan, jihadi minɛn tɛ se ka jigin so dɛ. Aa, ka kɛlɛminɛnw jigin so, a bɛ kɛ de ni bɛɛ kɛra silamɛ ye. Tant que bɛɛ ma kɛ silamɛ ye, wa jihadi faridaya a bɛ yen dɛ. Aa, ni jihadi dabilala, diɲɛ silamɛ bɛɛ b'a silamɛ a jurumu sɔrɔ. Nka ni dɔw b'a kan, awa, fardo kifaya dɔ u b'a bin ka bɔ tɔw kan. Ni dɔw b'a kan, a bɛ bin ka bɔ tɔw kan. Nka ni bɛɛ y'a dabila, mɔgɔ si t'a la, o la silamɛ bɛɛ b'a jurumu sɔrɔ. ذلك O de ولو يشاء الله ni Ala kun y'a kanu, لانتصر منهم. Ala tun bɛ tajuru sara kɛ o la dɛ. Jugu ninnu, kafiriw, Ala tun bɛ se ka tajuru sara k'u la o k'o kɛlɛ hali n'aw sen t'a la. Nka Ala y'aw de bila o la, a k'u wele, n'u ma sɔn, a k'u kɛlɛ. Nka n'aw sigira k'a tɛgɛ da sen kan k'ala ka silamɛya dɛmɛ, ala ka silamɛya dɛmɛ, a bɛ dɛmɛ k'aw sigilen to wa? Ala y'a dɛmɛ sababu don aw yɛrɛ de la. Aw de ka wuli, a ka mɔgɔ wele ka diinɛ ɲuman f'u ye, o de ye jihadi ye, k'u wele ka taa diinɛ ɲuman ma, ala kelen bato. A ye wuli a k'o de ɲɛfɔ mɔgɔ ye. A faamu man di dɛ, nka a ye wuli a k'o lafaamuya na. N'u ma sɔn, u ka sɔn silamɛya kɔni ka kɛ, u ka to silamɛya ka bila sanfɛ, silamɛw ka kɛ marabaaw ye. N'o kɛra, a banna, basigi bɛ na. Hali n'u k'u bɛ to ka diinɛ na sa, o kɔni bɛ silamɛ jamana kɔnɔ, silamɛw b'a la k'o mara. Nka n'u ko an tɛ silamɛya, an tɛ don silamɛya ka mara kɔnɔ sa, ɔhɔ, muru de bɛ kuma an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. A y'o de kɛ. Ni bɛɛ ma kɛ ten, awa, kɛlɛ tɛ se ka dabila dɛ. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Nka ala bɛ se ka dɛmɛni kɛ dɛ, a bɛ se ka tajuru sara kɛ. Nka ala ko mun kosɔn a ka dɔw de jarabi ni dɔw ye dɛ, ka dɔw gosi ni dɔw ye? Ala y'aw yɛrɛ dama de bila k'a ka awa kɛlɛ kɛ diinɛ ka sankɔrɔta dɛ. Walladhina qutilu fi sabilillah. Wa maa minnu, awa, ala kɛra k'a b'a dɔw jarabi ni dɔ ye, maa minnu fana fagara ala ka sira la, falan yudilla a'malahum. Ala t'olu ka baara tiɲɛ dɛ, a t'olu ka baara fili k'o kɛ gansan ye. Ayi, mun wulila ka jɔ ka kɛlɛ kɛ diinɛ ka sankɔrɔta, ɛ, n'i tɔɔrɔ la, awa, i tɛ pɛrɛdi dɛ, k'a fɔ i fagara, han, i pɛrɛdi la. Ayi, i ni pɛrɛdi cɛ ka jan. I ni bɔra kaba, i bɛ taa alijana na. Ɔrɔ ala t'olu ka baara tiɲɛ. Sayahdihim. Sɔɔni sa, ala bɛna olu kana. Wa yuslihu balahum. A b'olu ka lahala ɲɛ. Wa yudkhiluhum aljannata. A b'u don alijana kɔnɔ. Arrafaha lahum. Ala ye arijana in ladɔnniya u ye dɛ. Arijanadenw, ala ye bɛɛ ka du i ladɔnniya i ka du la. Arijana, arijanadenw n'u bɛ don arijana kɔnɔ, maa tɛ bila i ɲɛ ka taa i ka arijana so jira i la dɛ. Ayi, bɛɛ b'i ka so dɔn n'i yɛrɛ ye, i n'a fɔ dugulen mana jigin gari la, a bɛ sin ka taa a ka so cogo min na, han, a tɛ fili a ka so ma. A maa tɛ bila a ɲɛ ka taa yen jira a la. Wa alijanadenw mana don alijana kɔnɔ, bɛɛ yɛrɛ de bɛ sin i ka so ma dɛ, ka taa dɔgɔ kɔni. Bɛ komi diɲɛ dilanlikɛlaw bɛ ka o dege. Diɲɛ wotelibaw, n'i jiginna, awa, woteli donda la, i kan ka sariya minnu dafa, n'i y'olu dafa dɔrɔn, u bɛ se ka i ka so nimɔrɔ n'a kile ta k'a d'i ma. Mɔgɔ tɛ taa yɔrɔ jira i la dɛ. Ni kile ni nimɔrɔ taara ka d'i ma kaban, a banna, i yɛrɛ bɛ sin ka taa, i bɛ taa taama i ka nimɔrɔ in nɔfɛ fo ka taa se a ma. N'i sera, n'i ye kile don a la dɔrɔn, da bɛ yɛlɛ, i b'a dɔn yan ye n ta ye. Nka n'i taara sɔrɔ yɔrɔ la min tɛ ta ye, a t'a dayɛlɛ dɛ. Wa alijana fana dilanlen don ni plan min ye, maa tɛ taa maa ka so jira i la. Ala yɛrɛ y'a ladɔnniya o la kaban dɛ. N'i bɔra dɔrɔn, i bɛ tilen i ka so ma ka taa don a kɔnɔ. A bɛ kɛ kasajɛli fana ye. Ɔhɔn. Kasajɛli. A b'o fana ta. Ya ayyuhalladhina amanu. Ala ko aw mun limaniyara bɛ wele. In tansurullah. N'a ye ala dɛmɛ. Yansurkum. Ala b'aw dɛmɛ dɛ. Ala dɛmɛni ye jumɛn ye? Ala ka diinɛ dɛmɛni, ala ka jɔn dɛmɛni, o ye ala dɛmɛni de dɛ. N'a ye ala dɛmɛ, ala fana b'aw dɛmɛ dɛ. Wa yuthabbit aqdamakum. Wa b'a sentitaw sabati fana kɛlɛda la, a b'aw sentita sabati ɲɛ kan, a b'a cɛ a sentita sabati. N'i jɔra, i jɔra i yɛrɛ de ye. O a bɛ kɛ sababu ye, ala bɛ yɛrɛ sabati diinɛ na ka limaniya d'i ma dɛ. Walladhina kafaru. Maa minnu kafirana, Fata'asan lahum. halakili de bɛ olu ye dɛ. Wa adalla a'malahum. Ala ye olu ka baara tunu, k'u ka bɛɛ ka baara, k'u ka baara fili, k'u ka baara kɛ baara fililen ye dɛ. Dhalika. O de Bi annahum. i ka dɔn olu Karihu ma anzala u ye Allah. fɛn kɔn ala ye min jigin, u y'o de kɔniya dɛ. Fa ahbata a'malahum. Ala fana y'u ka baara bɛɛ tiɲɛ dɛ. Afalam yasiru fil ardi. Yala olu ma taama dugukolo la wa? Fayanzuru. U ka filɛli kɛ. Kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Mɔgɔw ka ko laban kɛra mun ye? Maa minnu kɔn'u ɲɛ, u ka ko laban kɛra mun ye? A ma kɛ ɲuman ye dɛ. Dammara Allahu alayhim. Ala ye halakili kɛ o bɛɛ ma dɛ. Walil kafirina amsaluha. Wa an ɲɔgɔn bɛ kafiriw ye dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i banna ala ko in ma, i ka sigi n'a ye wa, awa, halakili de b'i kɔfɛ dɛ. Dhalika. O de Bi anna Allah. i ka dɔn na Mawla alladhina amanu. ale de mɔgɔ bisiba ye maa minnu limaniyara. Wa anna al-kafirina. Kafiri kɔni La mawla lahum. bisiba t'olu ye dɛ. Inna Allah. Ala Yudkhilu alladhina amanu. Ala bɛ mɔgɔw dɔn maa minnu limaniyara Wa amilu. Ni ka baara ɲuman kɛ arijana sow la, kɔɲɔw bɛ boli arijana so min kɔrɔ. Maa minnu kafirara, olu bɛ damuta kɛ, u bɛ dumuni kɛ dɛ, i n'a fɔ baganw bɛ dumuni kɛ cogo min na dɛ. Kafiri ka balo dugukolo kan ani bagan ka balo bɛɛ kelen. A bagan bɛ balo dugukolo kan, hami wɛrɛ si t'a la, ka dumuni kɛ, ka fa, ka bɔ kɛ, ka musɔkɔ kɛ, a banna. Bagan bɛ balo ten nɔ dɛ. Wa hadamaden kafiri fana bɛ balo tan dɛ. Hami si t'a la, n ka dumuni kɛ, n ka fa, n ka musɔkɔ kɛ, a banna. Nafa si tɛ olu balo la dɛ. O bɛ balo dɛ i n'a fɔ baganw bɛ balo dugukolo kan cogo min na. Wa tasuma de ye jɛnifɛn ye u ye dɛ. Dugu ka ca, tasuma de ye jɛnifɛn ye, o de ye sigiyɔrɔ ye u ye dɛ. Dugu ka ca, o dugu sɛmɛntɛlen don fanga na ka tɛmɛ i ka dugu la, n'o ye Makan dugu ye dɛ. Dugu min n'a mɔgɔ y'i labɔ dɛ. Kafiri caman tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ, olu fanga kun ka bon Makankaw ye, u ka sɔrɔ ka bon Makankaw ye. Ala ko anw y'olu halaki dɛ, dɛmɛbaa ma sɔrɔ olu la dɛ. Ne ka mɔgɔw k'u ɲɛ tɛ da i kan, n'u ko a tɛ fɔ olu ka dugu la, n'u ko a tɛ kɛ olu ka dugu la, ko a tɛ ye olu ka dugu la, u y'i gɛn ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ. Ala ko ale ye dugu caman halaki, o dugumɔgɔw, olu fanga kun ka bon Makankaw ye dɛ, nka Ala ye olu halaki, dɛmɛbaa ma sɔrɔ olu la dɛ. Ala ko yala ni an bɛ dalu bangenen kan kabi ma yɔrɔ, o bɛ komi maa cogo wa, maa min ka baara jugu de masirila i ye dɛ? E bɛ dalu, i bɛ fɛn fɛn kɛ, i b'a kɛ ni dalu de. Ala ko ciden kɔ, o ni maa min i bɛ baara jugu de kan, wa i ka baara jugu in fana a cɛ ka ɲi i ɲɛ kɔrɔ, e yɛrɛ ɲɛ ɲɛna k'i bɛ sira ɲuman de kan, k'a sɔrɔ i tɛ sira kan dɛ, yala olu ye kelen ye? N'u tugura u ni dungɔ kɔ, aa, nin sira in ka di ne ye dɔrɔn, n b'a kɛ, a banna, dalu t'a la. Ala m'a fɔ, ciden m'a fɔ. Aa, bidiyatigiw de y'o ye. Bidiyatigi ka bidiya ka d'a ye dɛ, dalu t'a la dɛ. A yɛrɛ b'a dɔn ko dalu t'a la. N'i y'a ɲininka yala dalu ye mun ye, aa, sunna don wa, a b'a fɔ sunna tɛ. Ciden y'a fɔ wa, a b'a fɔ awɔ, ciden m'a fɔ. Ciden y'a kɛ wa, ayi, ciden m'a kɛ. Ɔ, e dun b'a kɛ, ɔ, juguman tɛ o. Aa, bidiya bɛɛ tɛ se ka kɛ juguman ye o, juguman tɛ, n fana ta in ka ɲi dɛ. A bɛ se ka ɲɛ cogo di? Diinɛ ye fɛn saba de: ciden y'a fɔ, a y'a kɛ, wala sɔnna n'a ye, a banna. Nka e tɛ, e de b'a dɔn ciden m'a fɔ, a m'a kɛ, a ma sɔn n'a ye, a ma k'a ɲɛna yɛrɛ, surtout a ka sɔn n'a ye. Nin bɛɛ ka girin, nka n'i b'u pɛsɛ ni ɲɔgɔn ye, kumakan de ka girin ka tɛmɛ kɛwale kan. Aa, fɛn dɔ ciden y'a kɛ, nka o kɛrɛkɛrɛla ni ciden kelen de ye, maa wɛrɛ tɛ se k'o kɛ. Aa, nka ciden ye fɛn fɛn fɔ, e b'o kɛ dɛ. Ciden ko a ye ka fɛn fɛn kɛ, e b'o kɛ dɛ, i seko damira. A y'i bali fɛn fila, i b'o to yen. Aa, mɛ diinɛ min, diinɛ ye nin saba de ye: ciden y'a fɔ, wala a y'a kɛ, wala a sɔnna n'a ye, a kɛra a ɲɛna, a sɔnna n'a ye. Nin saba de, n'i ta t'o la, a dabila. Wa bidiyatigi kɔni, dalu t'a bolo. Ale ka sinsinbere ye jumɛn ye? A ka di n ye, n b'a kɛ, baasi t'a la. Ciden y'a bali wa? Fo a dɔw b'a se k'a fɔ ko yɛrɛ ciden y'a bali wa? Ɔhɔ, ciden m'a kɛ, tiɲɛ don, nka a y'a bali wa? E, a b'a bali cogo di? A kɛra a ɲɛna de. I ka min ka fɛn bali, o y'a kɛra i ɲɛna de. Aa, u bɛ t'u bɛ u bɛlɛ o fana na. Ɔ, ciden m'a fɔ, a m'a kɛ, tiɲɛ don, nka a y'a bali wa? O ye kuma de ye. A y'a bali wa? K'i bɛ fɛn bali de n'a kɛra i ɲɛna. Ɛ, fɛn ma k'i ɲɛna, i b'o bali cogo di? Aa, dɔw fɔ ciden y'a bali kɛ, a ma e ta in ta n'a tɔgɔ ye, nka ko kura bɛɛ fili, ko fili bɛɛ bɛ tasuma na, o t'a balilen ye wa? E ta tɛ kura ye wa? Nka a tɛ sɔn dɛ. مثل الجنة التي Ala ko alijana mankutu وعد المتقون alijana min layidu tara Ala ye sira jɔn ye, فيها أنهار kɔɲɛw de bɛ alijana in kɔnɔ, kabini ji kɔɲɛ na غير آسن ji min ma yɛlɛma, a b'a jiya seniya cogo la, a filitirilen don, nɔgɔ si tara dɛ. وأنهار Ani kɔɲɛ من لبن kabini nɔnɔ kɛnɛ na لم يتغير طعمه min damu ma yɛlɛ dɛ, a damu ma yɛlɛma, a nɔnɔya a fɔrilen don, i b'a fɔ ko a birila ka bɔ sin na sisan, nka o nɔnɔ ma biri ka bɔ bagan sin na dɛ. O dilanlen don ni Ala yɛrɛ ka dilanlen ye, nɔnɔ hɔrɔn. Ha, a ma kumu, a ma yɛlɛma, a bɛ nɔnɔ kɛnɛya in de la sanga ni waati bɛɛ. O kɔji bɛ boli dɛ. وأنهار Ko wɛrɛ bɛ yen من خمر Kabini dulɔji la. لذة O ka di للشاربين. Minbaw ye dɛ, ani diɲɛ dulɔ tɛ kelen ye. O fana ko ji bɛ boli a dan na. وأنهار Ani kɔ wɛrɛ من عسل kabini di la مصفى. min ka sani, di nɔnɔ senima senima min bɔra didenw kɔnɔ, o tɛ dɛ, diden ma nin dilan. Nin Ala yɛrɛ ka di dilanlen ye. Nin ko ba saba in ninnu de bɛ boli arijana fan bɛɛ. Arijana so bɛɛ bɛ sariwe ni nin ye, nka kɔmisɛnninw bɛ yen, olu ni nin tɛ kelen ye. Han, salisabiliw bɛ yen, zanzabiliw bɛ yen nɔ, tasinimu bɛ yen nɔ. Olu ye ji fasɔn minnu ye, olu ɲɔgɔnna tɛ diɲɛ kɔnɔ. Boisson qualité minnu b'an bolo, minfɛn qualité minnu b'an bolo, n'an b'a fɔ k'olu ka di, aa, a misali t'an bolo. Aa, olu fana bɛ yen, o caman. Aa, nka olu tɛ yɔrɔ bɛɛ sariwe dɛ. Aa, i b'a sɔrɔ sabiqunaw a gansan de bɛ o di olu ma, nka asabu yamini, olu ta bɛ mélanger de. Tasnimi bɛ mélanger i ka minfɛn na, nka a yɛrɛ hɔrɔn dafalen mélanger t'a la, o ye sabiquna ye. Nka koba naani kɔni b'a bɛɛ kɔnɔ. Minfɛn qualité caman bɛ yen, o tɔgɔ ma fɔ ka masaw kɛ, n'u tɔgɔ fɔra, o tɛ dɔn, o t'an fɛ diɲɛ na yan nɔ. Nka awa, o hɔrɔnlen don, u ka di ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan. Arijanasow bɛ ɲɔgɔn sanfɛ cogo min na, u bɛ u ka di ten nɔ ni ɲɔgɔn ye. I b'a sɔrɔ boisson qualité kelen in don dɛ, tɔgɔ kelen de b'u bɛɛ kan dɛ, nka i b'a sɔrɔ u jɛw tɛ kelen ye. Arijana ka di dɛ. Aa, a ka di diya bɛɛ dan ye. Ala k'a d'an ma. ولهم فيها من كل الثمرات. Yiriden kɛnɛ fasɔn bɛɛ lajɛlen b'u ye dɛ, yiriden kɛnɛ fasɔn bɛɛ, fɛn fɛn ka di ye. ومغفرة من Ani jurumu ربهم yafa ka bɔ mari yɔrɔ. كمن هو خالد في النار. Yala maa min bɛ nin hɛrɛba in kɔnɔ, o ni maa ye kelen ye wa? Maa min dumuni bɛ tasuma kɔnɔ, o tɛ kelen ye dɛ. وسقوا ماء حميما. U y'u lamin ji kalaman na. فقطع أمعاءهم. O ji kalaman in bɛ se ka o nugudenw bɛɛ tigɛ tigɛ k'a bɛɛ bɔ o kɔfɛla fɛ dɛ. Olu ye kelen ye, maa min bɛ nin hɛrɛba in kɔnɔ ani maa min bɛ nin tɔɔrɔba in kɔnɔ? Ɔ, baaraw ma kɛ kelen ye dɛ. Ni baaraw ma kɛ kelen ye, saraw tɛ kɛ kelen ye. Aa, jahanamadenw, u mana zakomi dun k'u kɔnɔ fa la, jiri kunamanba in, u bɛ taa ka taa ji kalaman de min a kan. Kabini u mana u ɲɛda soli ka taa u yɛrɛ bugɔtɔ malikaw bolo, jeli su ni nɛn su min bolila ka bɔ u fari la dɛ, o de bɛ kɛ adama ani wasiji nɔgɔlen, o de bɛ boli adama dala kɔnɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan dalaba dɔ kɔnɔ. Nɛn su, jeli su, wasiji nɔgɔlenw, o de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka tobi dala kɔnɔ. Ni minɔgɔ duguru la, n'i ye jiko makasi k'a makasi, u b'u gɛn ka t'u daturu o de la. O tobilen don k'o kalaya kalaya dan na, a kumunen bɛ kumun dan na, a tolilen bɛ toli dan na. U bɛ taa, n'u sera yen dɔrɔn, n'u k'u b'u daturu a la, u ɲɛda bu bɛɛ bɛ bunanki ka bɔ a kɔnɔ, u tɛ se ka ban k'a min. U b'u daturu a la o bɛɛ la. O ji nɔgɔlenba in, o kalama in, u b'o de min. N'o sera o kɔnɔbara la dɔrɔn, zakomi fana bɛ wuli, i b'a fɔ ji kalama wuli cogo o. Ni zakomi bɛ boli ka kɔnɔnuguden bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ bɔ o kɔfɛla fɛ, malikaw b'u gɛn tugun ka jigin n'u ye, u bɛ taa jahanama camancɛ la. O taatɔ, nuguden kuraw bɛ falen o kɔnɔbara la, u bɛ taa ka t'u datoro ji kurama in na to jiri kurama in na dɛ. Ala k'an kisi a ma. فقطع أمعاءهم. Ala ko a bɛ se ka o nugudenw bɛɛ tigɛ tigɛ. ومنهم من يستمع إليك. Mɔgɔ bɛ munafiqu la, o bɛ mɛnni kɛ ka tɛmɛ ma. حتى إذا خرجوا من Fo tuma min na عندك n'u bɔra e yɔrɔ la, قالوا n b'a fɔ للذين mɔgɔ أوتوا ye العلم dɔnni dira maa minnu ma: ماذا قال آنفا؟ Yala a ye mun fɔ sisan nɔ? Aa, ni ciden bɛ kalan na, n'a bɛ wajuli la, munafiki ninnu, u yɛrɛ bɛ yen dɛ, u bɛ kalan yɔrɔ la, u bɛ kalan in lamɛn. Nka ni kalan wulila, u bɛ se k'a fɔ mumuni dɔ ye ko: est ce que bi yɛrɛ a ye mun fɔ bi wajuli in na dɛ? Ne ma fɛn faamuya bi ta in na. A bɛ kalan bɛɛ kɛra a ɲɛna dɛ, a tɛ fɛn t'a la. Sabu n'i nana kalanyɔrɔ la faamuya ɲini kama, min bɛ fɔ n ka se k'a faamuya, i bɛ hakili bila kuma fɛ. Kuma man di, kuma kɔrɔ de ka di. A mana i hakili mana gɛlɛya cogo o cogo, i ni dakunya dɔ bɛ wuli kalanyɔrɔ la k'a fɔ nin de fɔra bi. Nka munafigiw bɛna kalanyɔrɔ la, ciden ka kalanyɔrɔ la, ka na sigi ka kalan bɛɛ mɛn, a bɛɛ bɛ kun ɲɛna. Nka n'u wulila, u tɛ se ka dakunya kelen sani. U ma na faamuya ɲini na, u ma na u kana lamɛn, u nana dɔrɔn mɔgɔw k'u ye dɔrɔn k'a fɔ karisa tun bɛ kalanyɔrɔ la, karisa tun bɛ saliyɔrɔ la, a banna. Aa, o la n'i ye silamɛ min ye, u b'a fɔ ah, bi kalan in e ye mun faamuya na? Ɛ, ciden a ye a tun bɛ ka mun kuma in fɔ sisan? A tun bɛ ka kuma mun de kan? N bɛ nin de ɲininkali kɛ ko yala a ye mun fɔ sisan? O de mɔgɔ ye Ala ye nɔrɔli kɛ u dusukun na, u tɛ se ka faamuya dɛ, u tugura u ni dungɔ de kɔ. Maa minnu kanana, Ala ye olu kɔni jidi kana na, wa a ye dili kɛ olu ma fana u ka Ala ɲɛsiranɲɛ na dɛ. Yala u bɛ mun makɔnɔ? U tɛ foyi makɔnɔ fo alikiyama waati a kana na, a kana u ma cun ka nali la dɛ. Wa alikiyama taamasiyɛnw u nana kaba dɛ, taamasiyɛnw nka taamasiyɛn kunbabaw o de bɛ kɔfɛ, n'o tɛ misɛnman caman yɛrɛ dɛ. Cogo di ni awa kana bɛ olu ye, ni faamuyali bɛ olu ye, n'u ka kofɔli nan'u ma, ni kuranna nan'i ma, n'i ma sɔn o ma, i bɛna sira ye cogo di dɛ? Ciden laban yɛrɛ cili, o ye alikiyama taamasiyɛn ye k'a jira k'a fɔ alikiyama surunyana. Awa, kalo cira fila ye Makan, diɲɛ bɛɛ y'a ye. Awa, o ye alikiyama taamasiyɛn dɔ de ye dɛ. Alikiyama taamasiyɛn, a taamasiyɛnw nana dɛ, a taamasiyɛn kunbaw o de bɛ kɔfɛ. E k'a dɔn k'a fɔ batofɛn tɛ fo Ala. I ka yafa deli kɛ i ka jurumu ye, i ka yafa deli kɛ mumuni cɛmanw ye ani mumuni musomanw ye. Ala, Ala b'aw ka yɛlɛma yɔrɔ dɔn, Ala ka sigiyɔrɔ dɛ. O la Alimami Bukhari, Ala ka hinɛ na, a ye nin tɛ ta dalilu ye k'a jira k'a fɔ dɔnni de bɛ kɔn kuma ni baara ye. Yanni i ka kuma ni fɛn ye, a dɔn fɔlɔ. N'i y'a dɔn de, i b'a fɔ. O la n'i y'a fɔ, i b'a baara. O sabu Ala ko ciden ma a k'a dɔn fɔlɔ de k'a fɔ batofɛn tɛ fo Ala. O la ilaha illallah, o ye kuma de. Yanni i k'a fɔ, a dɔn de. Wala musirikiw y'a fɔ k'a sɔrɔ u t'a dɔn, a m'u nafa. I b'a kɔrɔ dɔn fɔlɔ de. La ilaha illallah, batofɛn tɛ fo Ala kelen. Ɔ, n'i y'a kɔrɔ dɔn k'a fɔ e bɛ ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, n'i y'a kɔrɔ dɔn k'a kɔrɔ dɔn k'i kana foyi bato fo Ala, i b'a fɔ wa ne tɛ se k'o dabila? Wala bɛ fɛn wɛrɛ bato de dabila ka sɔrɔ ka la ilaha illallah fɔ. O la dɔnni de bɛ kɔn fɔlɔ kuma fɔli. I bɛ kuma in kɔrɔ dɔn fɔlɔ de, i ka sɔrɔ k'a fɔ la. N'i y'a fɔ, o la i bɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a. K'Ala ko fa'alam annahu la ilaha illallah, a ko wastaghfir li dhanbik. Dɔnni fɔlɔ, o la kuma, o la baara, o de bɛ da ɲɔgɔn kan nin cogo in na. Mɔgɔ b'a fɔ mun limaniyana ko mun na ni sura ma jigin? Mun na ni sura jiginna min kiri bɛnnen don, a b'a fɔ nin ka ɲi, nin man ɲi? Ni kɛlɛ taga fɔra o sura in na, n ye mɔgɔw ye bana bɛ maa minnu dusukun na, n bɛ filɛli kɛ ka t'i ma, datuguli kɛra maa min kan, o ka filɛli cogo ɲɔgɔn na kabini saya la, saya ye maa min datugu. Munafiki waati bɛɛ b'a fɔ a kura mana, a an mɛnna, ma kura mɛn dɛ, sura kura mana, sura kura mana, u bɛ to ɲininkali la ten. Ɔ, ni sura kura nana san, ni a fɔra ko sura kura jiginna, ko ciden bɛna kalan, ko bɛɛ kana lamɛnni na. Ɔ, sura kura in kalantɔ san, ni kɛlɛ taga fɔr'o la, ni jihadi kuma fɔr'o la, k'i bɛ munafiki ninnu ye, u b'i filɛ k'u ɲɛ bɔsɔ i la, i n'a fɔ saya bɛ maa min, maa min donna saya la. Ni maa min donna saya la, i b'a ye a b'a ɲɛ bɔsɔ de, a t'a la ɲɛ kɔmi u b'a ɲɛ bɔsɔ cogo min na dɛ. Ni ciden bɛ ka jihadi taga kuma fɔ, munafikiw b'u ɲɛ woloki k'u ɲɛ dayɛlɛ, u t'a la kɔmi u b'i filɛ i n'a fɔ saya ye maa min datugu, o ka filɛli cogo ɲɔgɔn. Ala ko a ka kan u ye ɲamani ka minɛ ani kuma ɲuman ni min fɔr'u ye, u k'a fɔ an sɔnna, an sɔnna. U tɛ kan k'o fɔ, u t'o fɔ dɛ. Ni koɲɛ tigɛ kɛra tuma min na, n'u tun ye Ala tiɲɛtigiya, o tun bɛ kɛ hɛrɛ ye u ye dɛ. A y'a fɔ ko aw silamɛyara, k'a limaniyara, k'a bɛ ciden nɔfɛ, a ye to o kan in kan dɛ. Ni ciden y'a wele ka taa kɛlɛda la, a ka taa. O y'a ye Ala tiɲɛtigiya. A ka ca la o n'a y'a kɔ di ni ka tiɲɛni kɛ dugukolo la, k'a ka sinjiw tigɛ dɛ. Sinji tigɛ, o ye tiɲɛniba de ye dugukolo la. Ala ye yamaru kɛ ko ka sinji tugu dɛ. Sinji tigɛ, sinji tugu tɛ fana k'a fɔ i bɛ tajuru sara kɛ. I sinji min bɛ ɲuman k'i ye, i bɛ ɲuman k'a ye. Min tɛ ɲuman k'i ye, i tɛ ɲuman k'a la. O tɛ sinji tugu dɛ, o ye ɲɔgɔn tajuru sara dɛ. Sabu hali sinji tɛ ne maa min cɛ, n'a bɛ ɲɛ i ma, i fana bɛ ɲɛ a ma. N'a b'i dɛmɛ i ka kungo la, i fana b'a dɛmɛ a ka kungo la. I sinjira mɔgɔ min yɛrɛ t'i dɛmɛ dɛ, i k'o dɛmɛ. Min t'a fɛ k'i ye dɛ, n'i famana ma, t'a lajɛ. N'a t'i dɛmɛ i ka kungo la, n'a ka kungo wulila, i bɛ taa dɛmɛ. Nin de ye sinji tugu ye. Wa sinji tigɛ, sinji tigɛlaw, olu de ye mɔgɔ ye n'Ala y'u danga k'u tulo gɛrɛ, k'u ka ɲɛnafilɛliw fiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ni sinji tigɛla don, i b'a sɔrɔ a dusukun fiɲɛnen don, a ɲɛ fiɲɛnen don, a tulo gɛrɛnen don. Sabu n'i ko i bɛ tiɲɛ jira a la, a t'a ye. N'i ko sabali, i ni kari cɛ, i t'a dɔn dɛ. N ka faw bɛ tan nɔ dɛ, n ka baw bɛ tan nɔ dɛ. B'a fɔ n ka sira t'a la. A mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i bɛ sira jira a la, a t'a ye. Sinji tigɛla, n'i k'i bɛ tiɲɛ f'a ye, a t'a mɛn. Sabali, kana ko kɛ ten. I balima don, sinji de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. A b'a fɔ n ka sira t'a la. A mɔgɔ o mɔgɔ sinji tigɛla, a dusukun fiyɛlen don, a tulo gɛrɛlen don, a ɲɛ fiyɛlen don, a tɛ tiɲɛ ye, a t'a mɛn, a t'a faamuya fana. Ala ko yala olu tɛ kuranɛ taasi de wa? Ni kuranɛ bɛ kuma, u t'a kɔrɔ miiri de wa? Sari gogoro de bɛ yen o dusukun kan, o dusukun sɔgɔlen don wa? Maa minnu murutila o kɔfɛla kan, kana bangelen kɔfɛ u ye ka tiɲɛ dɔn, ka tila ka muruti, sɛtanɛ de masirili kɛ u ye dɛ, ale de natali kɛ u ye fana. O de i ka olu o ko mɔgɔ ye, maa minnu ye kɔnni kɛ, Ala ye min jigin, mun y'o kɔn, n'u ma sɔn, o ko an bɛna tugu aw kɔ ko ɲɛ dɔw la dɛ. N b'a fɔ ee, aw ta ye, an tɛ se k'a bɛɛ kɛ koyi. An bɛna tugu aw kɔ a dɔ la o. Aw ka diinɛ in ka gɛlɛn aw ma, a b'a nɔgɔya dɛ. N'o tɛ, n'an m'a nɔgɔya dɔrɔn, an b'o bɔ a la. An tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ, an bɛ tugu aw kɔ a dɔ de la dɛ. Ala don, ala bɛ o ka gundo dɔn. Cogo di ni malikaw y'u faatu, u faatutɔ la, malikaw b'u gosi u ɲɛdaw la an'u ko la dɛ? O de sabu olu tugura fɛn dɔ kɔ min ye Ala funu, Ala funu ko baara, baara min bɛ Ala funu, u y'o de kɛ dɛ. U y'Ala ka diɲɛ, u y'o kɔn, Ala y'u ka baara bin dɛ. Ni saya sera kafiri ma, wala musiriki ma, wala munafiki la, a ni mina malika bina ka na lasiran k'a baba de. Bi tɛmɛnen kɔfɛ, i ni hɛrɛ farala, i tɛ hɛrɛ ye tugun. E ni tolen bɔ, an ka taa n'i ye zakomi, n'o ye jiri kunamanba in ye, o de bɛ ye nɛn ni joli o tobilen, o de ye ka minfɛn ye. Bɔ, an ka taa n'i ye. Ni bɛ siran, a bɛ boli ka taa farikolo kɔnɔ k'a bɛ taa dogo yɔrɔ ɲini. Ɔ, malika dun ɲɛ bɛ fari fan bɛɛ la. A b'o la dɔrɔn, malika bɛ se k'a minɛ k'a tufa k'a bɔ. O b'a sɔrɔ u nana ni musuwara tolilen dɔ ye, u b'a bila o kɔnɔ k'a meleke o la. O la, malika minnu bɛ yɛlɛ n'a ye, olu b'a minɛ ka taa n'a ye. Ni fɛn fɛn bɛ bɔ, a bɛɛ bɛ taa sanfɛ fɔlɔ dɛ. O de la, ni fatuba yɛrɛ, a ɲɛ yɛlɛlen bɛ to n'a a ni minɛna dɔrɔn, o b'a sɔrɔ ɲɛ bɛ ka ni de lajɛ. Ɔ, ni mana bɔ fari la dɔrɔn, ɲɛ yɛlɛlen bɛ to, a tɛ tugu tugu. O la, e min sigilen b'a kɔrɔ, n'a fatura, i b'a ɲɛ salo ka o datugu ɲɔgɔn na. O la, ni n'a yɛlɛla, n'o surunyana kabakolo la dɔrɔn, a ni toli kasa, kabakolo bɛ datugu, malikaw bɛ kabakolo datugu a ɲɛ. B'a fɔ nin ye jɔn de ni ni ye tan nɔ? B'a fɔ kari nin don ka bɔ kari la. E b'a fɔ nin tɛna yan koyi, a ye jigin ni nin ye. Nin bɛ taa fɔ dugukolo jukɔrɔ, sejin dugukolo wolonwulanan duguma, a bɛ taa n'a ye. U b'a fili ka jigin, u bɛ jigin n'a ye fo dugukolo jukɔrɔ, a bɛ taa lasago yen nɔ dɛ. Ala ko n'i ko ɲɔ ye kafiri nin bɔtɔ la, malikaw b'a bugɔ a ɲɛ na, k'a bugɔ a kɔ la, k'a tufan ka bɔ ka taa n'a ye. Hinɛ tɛ yen nɔ dɛ, kafiri nin bɔ yɔrɔ. A e min sigilen b'a kɔrɔ, a ko a nɔgɔyara a ma. k'a ma sen ta, a ma bolo ta, ko a nɔgɔyara ma. A nɔgɔyara ma, i b'a kalama. A ni tigi yɛrɛ de b'a a kalama, a nɔgɔyara wala a gɛlɛyara. Nka e sigilen a kɔrɔ dɔrɔn, aa, ko karisa, ee, nin bɔ nɔgɔyara ma dɛ. Ee, tɛ fɛn kalama na. أم حسب الذين في قلوبهم مرض. Ala ko yala mɔgɔ y'a bisigi wa, awa bana bɛ, munafikiya bana bɛ maa minnu dusukun na. أن لن يخرج الله أضغانهم. Ko Ala tɛna ko ni y'a labɔ wa, Ala b'a bɔ k'a bila kɛnɛ kan dɛ. Diinɛ juguya bɛ maa min kɔnɔ, ciden ka sunna juguya bɛ maa min kɔnɔ, hali ni k'i b'a dogo cogo o cogo, Ala b'a bila kɛnɛ kan. I bɛna cogo dɔ jira, han, don dɔ mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ aa, nin tɛ silamɛ ye, nin tɛ silamɛya fɛ, nin tɛ diinɛtigi fɛ, nin tɛ ciden ka sunna fɛ, nin tɛ tawhidi fɛ. Aa, e b'a miiri k'i b'a dogo, a tɛ se ka dogo. Diinɛ juguya, diinɛ kɔniya min b'i dusukun na wa, i kana miiri ko Ala t'a a lankɛlɛmaya dɛ. Ala bɛna lankɛlɛmaya. ولو نشاء N'an tun y'a kanu, لأريناكهم. an tun bɛ munafiki ninnu jira i la. Diinɛ juguya bɛ mun na, ciden ka diinɛ sankɔrɔtali, o juguya bɛ maa mun kɔnɔ, n'a kun y'an ja, an tun b'o jira i la dɛ. فلعرفتهم I n'o dɔn yɛrɛ n'u بسيماهم ka taamasiyɛn ye. ولتعرفنهم في لحن Wa f'i k'o القول. dɔn yɛrɛ kuma nɛnjala, o nɛn ka di. N'i y'u ye, i b'a fɔ ko n'u ɲɔgɔn silamɛ tɛ. N'u kuma ni ɲɛna, i b'a fɔ n bɛ maa min ɲini, o don. U dalen tɛ lahara ko la, u dalen tɛ Ala ko la, u dalen tɛ alijana ko la, u dalen tɛ tasuma ko la. U bɛ silamɛya na peut-être dɔrɔn, n'a kɛra tiɲɛ ye, n'o tɛ, u dalen tɛ fosi la. والله Ala. يعلم أعمالكم. Ala b'a ka baaraw dɔn dɛ. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم. Ala ko f'an k'aw jarabi dɛ, f'an ka jihadikɛlaw dɔn aw la, maa mun cɛsirilen don Ala ko la, an b'aw jarabi f'olu ka dɔn. والصابرين. Wa sabalibaw fana, f'olu ka dɔn dɛ, maa mun sabalilen bɛ u ka diinɛ na, ni u ka diinɛ tɛ tila o la, an n'olu fana dɔn. ونبلو أخباركم. An n'a ka kibaruyaw jarabi. إن الذين كفروا Maa minnu kafirara وصدوا عن سبيل n'i ye الله mɔgɔ bali Ala ka sira dɔnni ma وشاقوا ni ka الرسول ciden sɔsɔ من بعد ما تبين لهم الهدى kɔnɔ bangenen kɔfɛ u ye لن يضروا الله u شيئا. t'Ala tɔɔrɔ foyi la dɛ. Ɛɛ, o ye bidiyamɔgɔ ye, han, ka tiɲɛ dɔn ka ban. Nin de ye ciden ka sunna ye dɛ, a bɛ kitabu bɛɛ la. U b'o to yen, i bɛ taa bidiya de ta k'o de minɛ kilikili. Ah, Ala ko o t'Ala tɔɔrɔ foyi la dɛ. N'e banna ciden ka sunna ma, e tɛna maa caman ye ka sunna baara wa? Han, e k'i tɛ sunna fɛ, ɔ, e kɛlen k'a fɔ i tɛ fɛ, o b'a to sunna bɛ dabila wa? Han, n'i tɛ sunna fɛ, i bɛ bidiya de ta. O bidiya, sunna falen de ye bidiya ye. N'i k'i tɛ ciden ta kɛ dɔrɔn, i bɛ dɔ wɛrɛ de ta kɛ. Han, o la e k'o kɛ, nka Ala ko o tɛ Ala tɔɔrɔ foyi la koyi. وسيحبط أعمالهم. Wa Ala fana bɛna u ka baara bɛɛ tiɲɛ dɛ. I ye baara, i ye bidiya mɔgɔ ka baara bɛɛ tiɲɛnen don. I ye bidiya kɛ baara baara la, Ala mako t'o la. Ala mako bɛ sunna de la. Baara kɛ ciden ta kɛcogo la, i bɛ baraji sɔrɔ. N'i ye ciden ta fɔ ɲɛ dɔrɔn, Ala mako t'i ka baara la. Tawa ale ma maa wɛrɛ ci, o a ye maa kelen de ci, n'o ye ciden ye, sallallahu alaihi wa sallam. Bɛɛ b'i ta suma o de la. N'i ta bɛnna o ta ma, a bɛ minɛ. N'i ta y'o jɛ wa, i y'a jɛ koyi, a tɛ minɛ dɛ. يا أيها الذين آمنوا Ala ko an mun limanara, a bɛ wele أطيعوا الله a ye tugu Ala kɔ, وأطيعوا a ka tugu الرسول ciden kɔ. ولا تبطلوا A kana ka أعمالكم. baaraw tiɲɛ dɛ, k'a ka e yɛrɛ ka kɛ sababu ye k'i ka baara tiɲɛ ni bidiya ye, a kana kɛ dɛ. إن الذين كفروا Maa minnu kafirara وصدوا عن ni سبيل ka mɔgɔw bali الله Ala ka sira dɔnni ma, ثم o ماتوا kɔfɛ n'u sara وهم k'o كفار sɔrɔ kafiralama don, فلن يغفر الله لهم. Ala tɛ yafa olu ye dɛ. I y'a ye, filankafoya, Ala filankafo, Ala ko a tɛ yafa ma. Kafiri ko a tɛ yafa ma, munafiki k'a tɛ yafa ma. Nin jurumu saba ye, n'i sara nin kelen kelen kan, i bɛ dumi tasuma na, i tɛ bɔ, han, tɛ bɔ dɛ. Ala k'an kisi o ma. فلا تهنوا Ala kana lafu وتدعوا إلى السلم. n'a bɛ weleli kɛ ka taa sulhu ma, aw tilamaw, a kana salaya dɛ. Aa, k'a bɛ musalaha ɲini musirikuw bolo, kafiriw bolo, ayi. وأنتم الأعلون. Aw de bɛ sanfɛ dɛ. والله Ala معكم. Ala faralen b'aw kan fana dɛ. Ɛ, n'Ala faralen b'i kan ka ban, mun tɔɔrɔ? ولن يتركم Ala t'aw أعمالكم. nagasi aw ka baaraw la dɛ. Aa, n'i ye baara baara kɛ, i bɛ taa sara dafalen sɔrɔ i ɲɛ. إنما الحياة الدنيا Diɲɛ ɲɛnamaya ye لعب lɔn ولهو dɔ ani ni dɔgɔ, aw de y'a kɛ o ye, n'o tɛ Ala ma diɲɛ dan o kama dɛ. N'aw limanara ka siran Ala ɲɛ, Ala na dili k'aw ma a ka saraw la dɛ. Ala t'aw ɲininka a ka nafolow la dɛ. Aw n'Ala y'aw ɲininka k'a fɔ a ka nafolow di, ka ɲini ka deli in tugu tugu aw kɔ, a bɛ bakiliya dɛ. Fɛn adamaden fɛn ka d'a ye cogo min na, Ala b'a fɔ jaga 40,000 bɛ 1000, 1,000,000 5,000, 40,000,000 1,000,000. Ala tɛ bɛrɛ ɲini aw fɛ dɛ. Saga 40 saga kelen, ba 40 ba kelen, ni ba se ba bi seegin, ba mana kɛ 80 ye, ba kelen don. Hali bi saga kɛra 80 ye, kelen don. Saga ni ba bɛ fara ɲɔgɔn kan. Hali n'a kɛra 120 ye, san san saga kelen dɔrɔn de y'a jaka ye. Ala tɛ caman minɛ. N'a tɛmɛna 120 kan sa, o la a bɛ kɛ fila ye san san. N'a tɛmɛna 200 kan, a bɛ kɛ saba ye san san. Misi ni 30 don, misi tura san fila den. Misi 40, misi gɛrɛ san 40, misi 40 san saba den, misi gɛrɛ san saba den. Gɛlɛya bɛ min? Ala bɛ dɔɔnin dɔrɔn de ɲini fɛ. N'i y'o dɔɔnin di Ala ma, Ala bɛ se ka caman d'i ma. Ala t'aw ɲininka a ka nafolo bɛɛ la dɛ. Sabu Ala b'a dɔn n'a y'a ka nafolo in bɛɛ ɲini aw fɛ, don o don a y'a di, a bɛ bakiliya, a bɛ ban. Ala de y'a bɛɛ d'e ma dɛ, nka Ala bɛ fitinin de ɲini bolo. N'Ala ko i ka caman di dɔrɔn, i bɛ ban, i bɛ bakiliya. O de la Ala ma caman ɲini aw fɛ dɛ. A bɛ sin k'a ka juguya, a ka juguya in, a bɛ sin k'o labɔ kɛnɛ kan. Awɔ, n'a fɔra ko i ka caman di, i bɛ se, i bɛna mun fɔ? I bɛ se k'a fɔ n tɛ. Ja i ye hali fitinin min bɔ, o kuma bɛɛ i ma o. E ye fitinin min bɔ k'o di Ala ma, n'a fɔra k'a ye dɔɔnin di Ala ma, i y'o dɔɔnin di. O ko tugun a ye dɔɔnin di Ala ma, i y'o dɔɔnin di. A o ko a ye caman di Ala ma, i b'a fɔ cogo di? I b'a fɔ an tɛ. Ɔ, ni ko an tɛ, mun bɛ bila kɛnɛ kan sisan? Ja i ye hali fitinin min di, o yɛrɛ kuma bɛɛ i ma. A juguya min bɛ dusukun kɔnɔ, Ala bɛ sin k'o bɔ. N'o tɛ, a bɛ Ala ta de ye o. Hali ni Ala ko i k'a bɛɛ di, i b'a bɛɛ di. Nka n'i y'a ye e tɛ sɔn, wa juguya min bɛ i dusukun na dɛ, a ko tɛ bɛn i ma dɛ. Ɔ, i bɛ se ka Ala b'o o de bila kɛnɛ kan mɔgɔw ye. Ala ko aw silamɛw de filɛ nin ye dɛ. Aw tigitigi de filɛ nin ye, n'a bɛ wele k'a ka dépense kɛ Ala ka sira la, Ala ko baara jɔlen don, k'a ka dɛmɛ kɛ Ala ko baara la. Mɔgɔ b'aw la min bɛ bakiliya. Ɔ, ni maa min bakiliyara, i tigi bɛ bakiliya i yɛrɛ de ma dɛ. N'a fɔra a y'a di Ala ma, n'i m'a di Ala ma, ɔ, a ye ɲinɛ i banna jɔn ye don, i banni yɛrɛ de ye dɛ. N'a fɔra a ye Ala ka diinɛ dɛmɛ, a ye Ala ko dɛmɛ, a fɛn bɛɛ bolo, e ma sɔn k'a dɛmɛ, e ɲɛna komi n'i m'a dɛmɛ ko awa o tɔɔrɔ bɛ se Ala ma wa? Ayi, n'i m'a dɛmɛ a tɔɔrɔ bɛ e yɛrɛ de kan dɛ. Ni man bakiliyara, i bakiliyara i yɛrɛ de ma dɛ. Ala ale de bana ye, ale de kari masa ye, aw de ye fantanw ye. Ala de bana ye. N'a y'a kɔdi don, Ala bɛ maa wɛrɛw falen mun t'aw ye. N bɛ mɔgɔw falen mun y'aw tɔnɔ ye. O kɔfɛ olu tɛna kɛ aw ɲɔgɔn ye dɛ. N'aw banna, Ala b'aw falen k'aw bɔ dugukolo kan ni ka na ni danfɛn wɛrɛw ye dɛ, olu tɛna kɛ aw ɲɔgɔn ye dɛ. Suratul Fatih. Han? Ciden sallallahu alaihi wasallam, i tɛ se k'a sɔrɔ n'i ma tɛmɛ ni mazabu naani ye. N ko mazabu naani bɛ k'ale ta de, ciden ta de ɲɛfɔ. Maliki kaw, Maliki ka kalandenw, olu ye kitabu minnu dilan k'u ka hakilila fɔ o la, o ni Maliki yɛrɛ ka hakilila bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Nka caman b'a lajɛ k'a fɔ ni Maliki ka kalandenw mana fɛn fɛn fɔ, o bɛɛ ye Maliki ka kuma de ye. O bɛɛ tɛ Maliki ka kuma ye dɛ. O caman de bɛ, kuma caman de bɛ Malikikaw ka kitabu la Min ni Maliki yɛrɛ ka kitabu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. U b'a fɔ nin ye Maliki ka mazabu ye. Ɔhɔ, Maliki, Malikikaw ka mazabu don ani Maliki ka mazabu dɔ tɛ kelen ye. Malikikaw yɛrɛ ni Maliki yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɔ ye. O la ni maa min ko i tɛ se ka ciden sɔrɔ f'i ka tɛmɛ mazabu naani de fɛ, mazabu naani olu damasira tɛ yen, u bɛɛ bɛ ciden ka sunna in de nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam. U ka faamuya bɛ se ka ɲɔgɔn fɔ ɲa. E n'a ka faamuya fɔra ɲɔgɔn kɔ, n'i xatawura fɛn t'i mɔnɔ. E yɛrɛ min nana ka na dalilu jɛlen ye, hadisa filɛ nin ye, a sahalen don, e ka tila ka bɔ o ma ko e ka mazabu tɛ, o ye fili de ye dɛ. N'i sara o kan dɔrɔn, i bɛ taa tasuma na. Ciden ka hadisa sahalen don, mazhabutigi bɛ ko idha saha al hadis fa huwa mazhabi. Ni hadisa kɔni sara ka ban, o de ye ne ka taabolo ye. Mazhabutigi mana min ko ko ka ciden ka hadisa la sahalen ye n to yen k'ale ka kuma ta, mazhabutigi ko ko ni ciden ka hadisa nana ale ka kuma kɔntɔrɔli la, ale ka kuma akiso la, ko k'ale ka kuma kɛ bɔgɔ ye k'a kɛ ka kɔgɔ bari ka ciden ka kuma ta. O la mazhabu naani tigi a bɛɛ bɛ ciden ka sunna de nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam. N'u ye ɲɔgɔn fɔ yɔrɔ min na faamuya na, min ni hadisa bɛ ɲɔgɔn ta, ni hadisa bɛ min ta la, i b'o de ta ka baara kɛ n'o ye. Mɛ kana taa mazabu sira kelen ta ka taasubu kɛ n'o ye, ka fadenya kɛ n'o ye, e b'o de ka kili kili kili. Hali ni hadisa sara, e ka e b'a fɔ ko e t'o fɛ, ko sabu e ye Shafi ka de de, ko e ye Hanbali ka de. Hanbali cira de, Shafi cira, Amadu de cira tɛ, Maliki cira de. Ni si ma ci, o dɔnnibaw don, kalanbaw don, u ye kuranɛ de kalan k'a faamuya, ka ciden ka hadisaw kalan k'o faamuya, ka sigi Ala ka jɔnw ye k'u kalan, k'u kɔnɔrɔjɛya u ye, u ye min faamuya kuranɛ ni hadisa la k'o fɔ u ye, ka sɛbɛnni k'a kan. Nka o cidenw tɛ dɛ. N'i bɛ taa ciden ka kuma fili k'olu ka kuma ta, ko sabu awa e bɛ o de nɔfɛ, e b'o nɔfɛ, jɔn de ko e ka taa o nɔfɛ don? Ala de y'a f'i ye wa? Ala ko de wa in tuti'uhu tahtadu. A kan bɛ ciden ma, n'a tugura ciden kɔ, a bɛ kana. O la nin karamɔgɔba ninnu fana bɛ ciden de nɔfɛ, u b'a la ka ciden ka sira de jira mɔgɔ la. Nka o kɔrɔ tɛ k'u tɛ fili dɛ, o kɔrɔ tɛ k'u tɛ xataw dɛ. N'u xatawra yɔrɔ min na, i b'u ka lujura minɛ, i tɛ u kɔrɔfɔ, i tɛ juguman f'u ma, i t'u nɛni, i t'u dɔgɔya. N'u xatawra yɔrɔ min na, i b'u ka lujura minɛ yen nɔ. U y'u ka hakilila fɔ, hadisa jɛlen filɛ nin ye, i bɛ hadisa jɛlen ta, i bɛ baara kɛ n'a ye. Hali sunkalo mana ban sisan nɔ, sali fitinin kalo bɛ jɔ. Sali fitinin kalo, ciden ko sɔrɔ salama ko min kalo in na, ni maa min ye sunkalo sun ka tile 6 sun min kalo la, ko Ala bɛ a bɛ komi i ye san mumɛ sun, k'Ala bɛ san mumɛ baraji d'i ma. Tawuri kalo kelen sun, Ala bɛ kalo 10 baraji d'i ma. N'i ye tile 6 sun, Ala bɛ kalo 2 baraji d'i ma. A kɛra komi i ye san kalo 12 bɛɛ sun. Mɛ Maliki ko tile 6 sun, k'ale bɛ siran a kana taa kɛ bidiya ye, a ma hadisa ye. Maliki ye mɔgɔ gɛn ka bɔ tile 6 sun ma. Tile 6 sun kɔni, ko mɔgɔ kana kɛ. Bɔn, e ye ciden ka hadisa ye, ciden bɛ mɔgɔw laso a kɛli la, hali bi e bɛ ban na ko sabu e ka mazabu tɛ. Ɛ, o la e ka mazabu tɛ ciden ka mazabu ye wa? E dun ɲɛ bɛ hadisa la, a sahalen don, ciden ye mɔgɔw wele ka taara, nka Maliki y'a bali ka ban, e fana bɛ se k'a to yen ko sabu e ka mazabu tɛ, sabu e ka mazabu ye Maliki de. Bɔn, fɛn tɛ Maliki la dɛ, n'ale ma hadisa ye, fɛn t'ale la dɛ. E min ye hadisa ye ka ban dɛ, e de mako sara. O la k'a fɔ i tɛ se ka ciden ka suna sɔrɔ f'i ka tɛmɛ mazabu naani dɔrɔn kelen fɛ, ayi. Ciden ka suna a sɛbɛnnen bɛ kitabu kɔnɔ, mazabu naani tigi y'a ɲɛfɔ, ni min ni hadisa min ka kuma ni hadisa ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min na, i bɛ baara kɛ n'o ye. Kana kelen ka sira ta k'e ye o ye ka mazabu ye, hali ni dalu tɛ min na, i bɛ pɔrɔ o kan, hali ni dalu bɛ min na, i bɛ ban dalu la. N'i faratila, i ka silamɛya bɛ tiɲɛ. Naam, ɔ o man ɲi, o man ɲi. Maa minnu ni alimami bɛ salamu bila ɲɔgɔn fɛ, o man ɲi. Dɔnnibaaw ko ko salibaw ye awa gurupu saba ye, alimami kɔrɔkɛ ani alimami filan ani alimami dɔgɔnin. Dɔw yɛrɛ y'a kɛ gurupu naani ye, alimami fila, alimami kɔrɔkɛ ani alimami filan ani alimami dɔgɔnin ani alimami dɔgɔnin dɔgɔnin, o gurupu naani don. Bon, nka o ko ko saba in bɛɛ ka sali tiɲɛnen don. Sali ɲumantigi ye kelen de ye. Alimami kɔrɔkɛ ye jɔn ye? Maa min b'a ta kɛ alimami ɲɛfɛ waati bɛɛ, ale bɛ ɲɛfɛ dɛ. N'alimami bɛ jigin, o b'a sɔrɔ ale jiginna. N'alimami bɛ wuli, o b'a sɔrɔ ale wulila. O ye alimami kɔrɔkɛ ye, o ka sali tiɲɛnen don. Ɔ, alimami filan, o ni alimami b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'alimami k'a bɛ min kɛ dɔrɔn, o b'a sɔrɔ ale fana ni alimami b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ, o fana ka sali tiɲɛnen don. Alimami dɔgɔnin ye jɔn ye? Ni alimami y'a ta kɛ tuma min na, min b'a ta kɛ, o de ye alimami dɔgɔnin ye. Bon, alimami dɔgɔnin dɔgɔnin, o de ye alimami b'a ta kɛ, ale t'a kɛ dɛ, a bɛ mɛn o kɔfɛ, a bɛna ta kɛ. Bon, dɔnnibaaw kɔnɔ ko gurupu saba in bɛɛ ka sali tiɲɛnen don. Sabu ciden ko innama ju'ila al-imam liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u wa idha sajada fasjudu. Mafulalu ko fa idha kabbara fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira wa idha raka'a farka'u wala tarka'u hatta yarka. Ciden ko alimami bilala ɲɛfɛ dɛ, a ka ladege a fɛ. N'a ye kabari kɛ, a fana ka kabari kɛ. A kana kabari kɛ f'a k'a kɛ. N'a ye kunbere minɛ, a n'a kunbere minɛ. A kana kunbere minɛ f'a k'a kunbere minɛ. N'a ye ten turu, a n'a ten turu. A kana ten turu f'a k'a ten turu. Nka ka a kɛ alimami nɔfɛ, a bɛ maa ka sali tiɲɛ. O man ka kɛ dɛ.